Ziri nyada demba jugu dɔ la. Kɛra muso dɔ ye den 5 tun b'a fɛ. 4 tun ye muso ye, tɔ 1 tun ye cɛmannin ye. Muso in fura dama tun ma deli ka kɛ cɛmannin sɔrɔ fɛ. O la n'a tun bɛ na dumuni di denw ma, a tun bɛ dɔnkilinin dɔ da. O dɔnkilinin in datɔ, o tun bɛ den musomannin bɛɛ tɔgɔ fɔ kelen kelen. N'a ye min tɔgɔ fɔ, o bɛ bɔ, o bɛ na dumuni kɛ. Nka a tɛ sɔn ka cɛmannin tɔgɔ fɔ. Muso tora o baara in de la. Don dɔ, surukuba nana sɔmi o la. Surukuba y'i jija ka a yɛrɛ dege muso ka dɔnkilinin in dali la. Fo kana se dɔnkili in dali la. Selen dɔnkili dali la, a k'a ni muso ta bɛɛ kɛra kelen ye. Don dɔ muso bɔlen ka taa kungo kɔnɔ, a n'a dogo so kɔfɛ ka dɔnkilinin dali daminɛ. N'a ye dɔnkili da, denmusonin min tɔgɔ mana fɔ, o bɛ bɔ ka na. Surukuba b'o ɲimi. Dɔwɛrɛ mana tɔgɔ fɔ, o bɛ bɔ ka na. Surukuba b'o ɲimi. Surukuba ye den musomannin 4 bɛɛ ɲimi k'a ban ta pewu. O tora cɛmannin 1 ye. O dogolen tun don k'u lajɛ kɔlɔnko fɛ. Komi surukuba tun tɛ cɛmannin in tɔgɔ dɔn, a taara, a tun t'a dɔn k'o bɛ yen. Muso seginnen ka bɔ kungo kɔnɔ, a nana, a ye dɔnkilinin da siɲɛ 1, mɔgɔ si ma bɔ. K'a da siɲɛ 2, mɔgɔ si ma bɔ. A ye den musomannin bɛɛ tɔgɔ fɔ o cogo la k'a ban pewu. Mɔgɔ si m'a laminɛ. A yɛrɛ sɔrɔla ka taama ka na don misiso kɔnɔ. A sɔrɔ cɛmannin 1 bɛ yen. A y'o ɲininka, yala e balimamuso ninnu bɛ min? O ko, surukuba nana, a y'i ka dɔnkilinin ɲɔgɔnna da. K'a ni e ta bɔlen tun don ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ. Ne dɔgɔmusonin ni kɔrɔmusonin bɔra ka taa. Surukuba y'olu bɛɛ ɲimi. O kɛlen, muso kulela k'a bin duguma. A ko ne bolo kɛra n yɛrɛ kala ye. O y'a sɔrɔ kɔnɔnin dɔ sigilen tun b'o kɛrɛfɛ yiribolo la. Kɔnɔnin ko a ma, Ala ma foyi kɛ e la. E yɛrɛ nɔ i ta in bɛɛ ye. Munna i bɛ den dɔ fisaya ni dɔ ye? A filɛ i bolo nin ye bi. Kɛlen, muso ye cɛmannin bolo minɛ. Janto cɛmannin na kosɛbɛ. Sabu den wɛrɛ tun t'a bolo o kɔ bilen. I y'o ziiri sɔrɔ yɔrɔ min na, i y'o bila yen. Ne balimaw, b'a jira an na k'a fɔ ko denmansa, i ka k'i den bɛɛ fɛ cogo kelen na. Sabu a bɛɛ ye e joli den ye. Kana den woloma. N'i ye den woloma, a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ caman ye. K'i ta den dɔ. An ka k'an den bɛɛ fɛ cogo kelen na. Aw k'an bɛn kalansen wɛrɛ.